O la sisan kanadiyalan filɛ la filɛ a y'a yɛlɛma ka kɛ na ye na woloso o la an nana ni misaliya sin laban o la sisan a kun kan ka fɔ de sin laban o la sisan sin laban o la sin komi kanadiyalan bɛ yan o ye nin la in wajibiya ka bɔ laya la ka kɛ na ye o na de filɛ fɔ ma ko na woloso o la fɔlɔ ko sin laban la nin y'a i lama i kanadiyalama kɔnɔna la ɲɛ a ye la yɛlɛma ka bɔ laya la ka kɛ na ye na woloso o kɔfɛ an bɛna yan nɔ ani misaliya ta dɛnni k'i denfɛn na o la yan kanadiyalan de la a ye la yɛlɛma ka kɛ na ye o na woloso dɛnni a tun kan ka fɔ de ko dɛnli i n'a fɔ ko sigili bɔli minɛli a tun kan ka fɔ ten de nka kanadiyalan ye la in wajibiya ka bɔ laya la ka kɛ na ye o na de sɛbɛnna tan dɔ k'a kunkolo bari ta a fɔ ma ko na woloso o la nin bɛ fɔ de ko dɛnni o la nin y'a ɛlama kanadiyalama kɔnɔna la ɲɛ a ye la yɛlɛma ka kɛ na woloso ye o la sisan nɔ an bɛna yan nɔ kanadiyalan de la yɛlɛmana ka kɛ na woloso ye o la sisan yan nɔ sun nakari sun nin ye u kanadiyalama ye a tun kan ka fɔ sun lakari nka kana nɔgɔya bolo ma mɔgɔw yɛrɛ y'a nɔgɔya u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ hali n'u bangera a yɔrɔw la u t'a ɲɛɲini yɛrɛ u b'a sɔrɔ u yɛrɛ da ka kɛra kanadon o la nin kanadiyalan u kanadiyalama ye la in wajibiya ka bɔ laya la ka kɛ na ye o de fɔ ko sunakari o la n'o bɔra yen nɔ an bɛna kanadiyalan de la a yɛlɛmara ka kɛ na woloso ye o la sisan nɔ na woloso o misaliya la bonni a tun b'a fɔ de ko bɔnli i n'a fɔ ko sigili a bɛ fɔ ko bɔli o la komi u kanadiyalan min yan nɔ o ni la in wajibiya ka bɔ laya la ka na kɛ na ye o na de tɔgɔ la ko na woloso o de sɛbɛnnen filɛ nin ye o la n'an bɔra yen nɔ an bɛna kanadiyalan kɔnɔna la ɲɛ a ye la yɛlɛma ka kɛ na ye na woloso misali jɔn labɔ a tun b'a fɔ de jɔn labɔ komi kanadiyalan min bɛ yan nɔ o de ye la in wajibiya ka bɔ laya la ka kɛ na ye o na de sisan ko jɔn labɔ yala k'a fɔ ko jɔn labɔ a sɛbɛnna ko jɔn labɔ o ni man ka kana de doki kɛrɛma bolo ma ni kanadiyalan kɔni kɔnɔna la ɲɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a kɛra n'a ye mɔgɔw ka fɔndala la mɔgɔw t'a ɲini fo ni siya yɛrɛ minnu donna an ka kan fɔli la n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ n'u bɛ bamanankan kɔnɔna la an ka mandenkan kɔnɔna la maninkakan bamanankan julakan ni mandenko kɔnɔ ninnu bɛɛ fɛ yen nɔ kanadiyalan bɛ la yɛlɛma kɛrɛma bolo ma ka kɛ na ye nka a tɛ se ka sɛbɛn na yɛrɛ la bawo n'a lasili tɛ sababu de nana ye o sababu min nana o de la karamɔgɔ Solomana n ko sɛbɛnli sindiba ala ma hinɛ la ale y'a na in sɛbɛn ale ma sɔn ka sɛbɛn tan tɔ n ko sɔn a kana ɲagami ɲɔgɔn na o la na sunkuma o kɔrɔ na original o ni na min tɛ sunkuma min tɛ original ye kelenw tɛ o de la ale ma sɔn ka sɛbɛn ta nin de original ye i bɛ nin de ye n ko sɛbɛn sun kɔnɔna la nka nin t'a kɔnɔna la bawo sababuya de nana ni nin a bɛ fɔ nin ma ko na woloso o la an ka bi wulada sabanan n'o bɛ kanadiyalan ni na woloso ni sɛbɛden woloso o la sɛbɛden woloso kelen ni talen fila bolo de n'o ye na ye an ɲɛ b'a la la sɛbɛnnen b'an bolo yan nɔ kanadiyalan kɔnɔ a bɛɛ ɲɛ o law de yɛlɛmana ka kɛ na ye k'a bɛɛ sɛbɛn ta ka kun bari o la o de misali fana dilen filɛ nin hakili la nin faamuna o la n'a ka sɛbɛnniw ɲɛfɛ n'a balila ka sɛbɛnnen dɔ ye min tɛ an ka sɛbɛnden 27 i n'a fɔ nin o la nin tɛ se ka fara ka bawo munna sababuya de nana ye bawo nin lasili ye nin de ye na woloso ni lasili ye la de o de kosɔn a ma sɔrɔ an ka sɛbɛndenw na n'an sera nin yɔrɔ la an bɛ bi walanda bila aw kan bɛn waati wɛrɛ